Balmakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapis dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ ko numéro sabanan 76 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye ni nɛgɛjuru kube fɛn bɛɛ wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi ok minute tan de b'aw bolo ana kasi dabila sa ana kasi dabila ka lamɛn ana kasi dabila ana lamɛn kasi dabila ka lamɛn kɛ ita lajɛ k'i teliya ka se sogo ye Paul kelen no ka bebe bɛ min fara ɲɔgɔn kan e kama n'i y'a ye idari lamɛn ana ni ŋana k'i ma degun ye nin bɛɛ bila ala lajarabi minan kɔnɔ i mɔgɔw donna kaso la yan nɔ ne tɛ minnu sɔrɔ sɔni fara la ne b'a kɛ cogo di sisan i t'a kɛ cogo la nin bɛɛ bɛ ban ni ala sɔnna ma a tɔ man jan bilen ana kasi dabila ka lamɛn sa ana lamɛn i ye min fɔ Paul ka ko in na a ma bali la n ko sigilen don n'a ye mais i bɛ taa n terikɛ fɛ yen nɔ Zayidu i b'a fɔ a ɲɛna ko n'u ka kana k'i bɛ taa tile 2 k'a fɛ yen y'a mɛn ni sanama bɛ ka sira Zayidu yɛrɛ ko ɲɛfɔ yen ne bɛ taa ɲɛfɔ cogo di e ka taa dɔrɔn e kala i k'a fɔ terikɛ ɲɛna ko ne de k'i ka na a b'a faamuya y'a mɛn nin tɛ foyi ye o nin ye nkalon labɛnnen de ye ne bɛ bɔ yan nɔ a tɛ mɛn han denmisɛnninw y'a essayer k'u bɛ ne kɔrɔbɔ u y'a tɔnɔ sɔrɔ nkalon tɛ mɛn ka taa o nin bɛɛ bɛ ban sisan y'a mɛn n dabila sa ana an faamuya n'i ma kasi dabila ne tɛ n'i ka dumuni dun dɛ Mideli a ka di n ye an ka segin sogo ye ɲɔgɔn fɛ an bɛ segin so kana siga o la yɛrɛ mais n bɛ min f'i ye taa san i k'i ka minɛnw ta i ka taa Zayidu fɛ yen i y'a faamu ne bɛ taa ka so to wa e ka taa ka so to daw tugu dɔrɔn i k'i ka minɛnw ta i ka taa Zayidu fɛ yen i y'a faamu ni n bɔra min sɔrɔ yen nɔ i y'a mɛn Ana taa i ye n faamuya ni ala sɔnna ma taa n bɛ kuma Zayidu fɛ n bɛ kuma a fɛ n kuma cogo la ala kama ni furumuso sɛgɛnna ala nka ne bɛ nin bɛɛ bila i ka jarabi minan kɔnɔ ko in ka kɛ tiɲɛ ka dɔn ni ala sɔnna ma
Asibina ne sura wallahi Mume ni here zero ko ne ma fe na ngone na boka na to da tugu sa asi ijo en kurana che di dugu kla bay ni bo wakati de yala la mo te fa dumuni do le bi sigi kuma jatem no kuna ga wuli goy ite sabali ga jiswa ro ki kolijila zedo sno be na na rani afina nyiga ko nunu kala to ga fen bol nga na fa I muso de ne idun te sabali ne te ka sharabu na me ne te ka sharabu liga wallahi me ne ba min fa ne ka meni yere di arma dinga sabali quoi en dugu kla bay ne kelmi ga ko ma ne soro sa fo jone no oh kuma don sa shukule ni shukule ma ro shukule no ka bo arma de te sabali yala ba dabla ko muso de mete yala ba yere ni aje Walaikum salam du mo wata ite mo fu njota la isi ok kiwara numero kiwara jugumante ni mo gomne ga mare bulu ya I kan ga fen fatigi kuma ko kuma la interge ka kudu makle ma filima mo tisa ka filima e dugu ko dugu gala flon mo be filuma ni kala ro tara ka bara man kala I mo ko fuite arma de nga bara kuluno na ka de se ka ngole dugu mala ngolo be kan oh ni ne tege de ngonu ni ngoche na te tulu no fa be ko no fe tege de budu ne go fi zana fo indabla inna kun fo jona dra bana ni te e ka bara la o te bashi albi me aka to yini ki fe ndo na ga ansigi ka soro ma fuli ke mi o ya fa yini ki fe continue on continue interke ka la ala be chugudi interke ka la ala kara jateminɛw y'a yira papier min yɛrɛ su la su tɛ yanga yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ den yɛrɛ tɛ donc maga ma se ka kɛ su la halisa n tun k'i ma o don I ka taa an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ su kan mun y'a to a fatura donc n'o ɲɛdɔnna sisan donc I terikɛ ka lahalaya o bɛ dɔn sababu la donc anw sera ka somɔgɔw lasɔrɔ somɔgɔw ko komi yɔrɔ ka jan donc peut-être dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila peut-être tile 7 ninnu an tɛ se ka wagati jɔnjɔn fɔ a la u sɔn ka se yan o la tant que n'u ma se yan maga tɛ se ka kɛ su la donc terikɛ ka lahalaya o tɛ se ka dɔn parce que jamana sariya b'o de fɔ ne m'a sɛbɛn jamana sariya y'a sɛbɛn donc docteur tɛ se ka maga la ka sɔrɔ somɔgɔw ma se yan voilà o te bashi ye mais jamana ma sariya foyi ta yani hakɛ ka dɔn yani a ka dɔn ka fɔ ne terikɛ de y'a faga ka taa ka denbaya la non o sariya tɛ a bɛ to an bolo yan de fo ka taa fɔ ko a kiiri bɛɛ ɲɛdɔnna ka ban a bɛ to fanga de ka bolo kan o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ e de ye fanga ye e de bɛ jamana sariya sanfɛ a bɛɛ la ta ni ne terikɛ sen dalen tɛ ko in kan san ma sɔrɔ ne terikɛ bɔra yan baasi tɛ ne y'o f'i ye n ko I ɲɔgɔnna ba 1,000 wuli tɛmɛna yan u ni diinɛkan baden fɔ dɔw yɛrɛ ka 2 ni 3 ne ka bureau kɔnɔ yan n y'u minɛ ka pepe dɔgɔ direct fɔ kasobonba hali sini u bɛ yen a bɛɛ la ta famakɛni nɛn ka di dɛ commissaire bi tɛ commissaire dɔgɔya fɛnɛ yan o bɛ fɛ k'i fɛnɛ datugu ka fara kara kan de ni datuguli cɛ tɛ yen
e da tuguli chatene cɛ maralen do i bolo e t'a dɔn yɛrɛ i ma surunya k'a dɔn yɛrɛ ne y'o f'i ye ne tɛ yan mɔgɔ fa dɔnni na i ba dɔnni na ne bɛ jamana ka baara de la i m'a ye donc e bɛ kuma tigɛ ne de la n'i bɛ ne ka bureau de kɔnɔna na o sariya kelen de kama i bɛ ka kuma caman fɔ ni tɛ ka kuma i fɛ ni tɛ k'i datugu mais n'i y'a tɛmɛ n'i ye sariya kan soso n'i kumana ka tɛmɛ o kan o de k'i ne dɔgɔya ne dun bɛ jamana ka baara la n'i ye ne dɔgɔya ne b'i minɛ k'i datugu k'i fara i terikɛ kan a tɛ gɛlɛya yɛrɛ. n tɛ baasi ye ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye zanafɔ ninnu bɛɛ dabila wuli ka taa n terikɛ yira n na n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye bari ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye ne y'o f'i ye ne mago foyi tɛ zana i ka zana kan fɔ nin na yan ne bɛ jamana ka sariya de la ne tɛ yan zana la n bɛ se ka n terikɛ yan awɔ i bɛ se k'i terikɛ sariya la o bɛ bɛn mais miniti 10 de b'aw bolo miniti 10 wa n'i ye ne ka tabali gosi n b'i da k'i kan tigɛ san anw marabaliya ye ne bolo ka mɛn yɛrɛ ka baara la wuli ka t'i sigi fan sanfɛ miniti 10 a b'i sɔrɔ yen. le filani na Zaidu bɛ ka to ka dari tuguden ɲɛ ni ne nana a b'a tɛgɛ leçon den n'a fɔ ale de ne furu. Zayiru tɛ kojugu dɔn ni Zayiru tigɛ ta a b'a faamuya. Ayi tigɛ ta ko yɔrɔ n ko y'a dabila yɔrɔ fɔlɔ la i kun tɛna faga i t'a dabila ayi a dabila. Da yɛrɛ ma sɔgɔ. A kunna jara o. A bɛ sɔrɔ sanfɛ awɔ k'an bɛn awɔ merci. Zaidu. Hey. O kuma e ka gilan ɲama tunnen do e la. Kana gilan ɲama tunnen na wa? E dun b'i sigi k'i kɛ tan tɔ n'a fɔ mɔgɔw somɔgɔw tunnen do a la. Kalifa ka gɛlɛn ni e kɔrɔmuso ye kalifa ne la ne bɛ se ka n da cogo di ka sɔrɔ e ma na. Zaidu hali ne gafu bɛ yan ne bɛ nin kɛ sa i fana ko nin dabila sa. I b'a to ni gafu nana i b'a kɛ nka maa dama n'i bɛ ne ka kalifa kɔnɔ k'an ka janto i la ne bɛ datugu e ɲɛ i bɛna sɔrɔ dugu tilalen b'a dɔn k'i ka sufɛ bɔli dabila n'i ma se k'o dabila wajibi de e kɔni ta tɛ ne kɔnɔ ne bɛ segin k'i kɔnɔ asi e bɛ fali kusuma la denmisɛnninya bilasira kojugu bɛ mɔgɔw ka musokɔrɔbaya tiɲɛ. Zaidu a ka ɲi sa. A ka ɲi cogo di. ayi sa nin ko ninnu man ne sa Zaidu walayi. n'a sɔrɔ da yɛlɛlen don wa siɲɛ wɛrɛ i bɛna sɔrɔ n ye da wɛrɛ bɔ côté in na walasa i ka fɛɛrɛ i ka donni ma. Da fila ne kelen. Problème wuli sa i ka t'i da. Wuli. ayi wuli sa e bɔra k'e kɛ tan tɔ man ne sa wuli. Yafa n ma sa. awɔ to i ka jateminɛ kɛ. awɔ n y'a mɛn n bɛ jateminɛ kɛ. ne yɛrɛ tɛna bɔ tuguni yɛrɛ nin ye sufɛ bɔli bannen pewu e kama awɔ t'i da yan mɛn. n balimakɛ n balimamuso aw minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la aw minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapis dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs kɛ n balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ n'a kɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn wɛrɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na. Nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 78 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 30 65 70 ka segin a ka nanzarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70
mbalma ke mbalma muso na ni ka juri kube feme wole anan mala soro mam mi ta kam nanda ma fo sigiro la wal ma ko ko ma dunu kana na fo magasin na ADG Bazar jama jigi e ko mi dena asiga ni yala ko mo gare farma joti ti tu mo ko ga me son dorom tan term sofi son dorom tan term sofi anglais zali kramo Basila. Bismillah. Ne bana wata fare. Wallahi big up sa yere di. Tot dora bandi flami docteur yu bombolo la ko sangon ko njija fraction talife. Basila. Bashita. Ina ka zero fini be nyana de. Wala antala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bashite. Alhamdulillah wallahi. Na kena biere fare ko ni dimi fitini me ko ngolo la same. Alhamdulillah ko sa yere. Ina so alhamdulillah bana ere kunu docteur ga bandi ni fen bula wala sa no ya kera quoi mon ngaji ja fraction talife asid bora sansan era kay na beno ajigina sansan ni bandi atisi ni azima ben yo sala sira fara atisi gire wada ni masala de ndaje kana sira fuyi oso te muso tala muso tala me asi tala ay no fa kuma bengo mo tito din tan la ga din masa gino don na bangi ga dum ra dabe sigi abna ko ya karba sila won basha ibe ka tami we tin baga na bona ka fini do ni ka fini bilare alma ya na boyara la alhamdulillah jana ko ju bashi de ko bashi don ne bore fiya ego ne ma ko na fate bolla bargati bolla ko ne ga bo nga sonta ko ne ga bo nga fen kolon ko na fate fen na ko ne ga bolu ko katugu ega mala aywa bashi de ne fara ya a laɲini bi k'an sigi n'a ye bi ko nafa min bɛ boli la barika min bɛ boli la ne tun b'a fɛ k'a dɔ yira i la bi n'a tɛ k'i ma basi alhamdulillah karamɔgɔ i ka kuma diyara n ye madama ne y'o ŋaniya siri k'o hakilina ta k'o farifoni sɔrɔ ka tila k'i labɛn ka n'o kama a bɛ wajibiya ne fɛnɛ kan n'i y'a yira ne la ko nafa bɛ boli la ne b'a yirila k'a fɔ ko ma bɛ yen ma min bɛ yen ni a jantolen don ni nakili tan ni ka segin ko 100 ni 24 adamaden fara jinɛ kan ni kelen y'a jɛ i b'a ye a fari b'a dimi ala min y'an da ka nin kan na n'a ko k'an bɛ segin ka taa ale ala ma ne fɛnɛ b'o nafa yirila n k'o bɛ yen n ko se bɛ se kɔnɔ basi tɛ ko min tɛ n'a tɛ k'i ma basi ne b'a fɛ i k'i kɔsi n'a tɛ k'i ma basi o tɛ basi fɛn bolo k'a yirila karamɔgɔ nin tɛ basi n'a danna kɔsini ma o tɛ foyi ye alhamdulillah Zaidu ne bɛ nin min na tɛ fɛn den ye Zaidu Zaidu kabini ne mɔkɛ 7 tile olu bɛɛ bɛ baara kɛ ni nin fɛn ye kabi lawale kabi san ba yirika nin ka daminɛ ne fa o ta fa o fa olu bɛɛ y'u ta kɛ nin na m'olu si janfa Zaidu n'i ko ko ne ka bɔ n ka fɛnw kɔ ko ka tugu i ka Ala kɔ ka tugu i ka maa kɔ
basi tɛ Zayiru ne bɛ n dalakan d'i ma ni kabi n'a kɛra fɛn ye fo ka se bi ma adamaden si ma deli k'a kɔnɔ fɛn adamaden si bon min b'a kɔnɔ ni e sera k'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ n dalakan d'i ma ne bɛ bɔ n ka bolo ko ka tugu i ka Ala n bɛ n dalakan d'i ma nin tɛ baasi ye kuma diyara n ye k'a yirila Alahu Taala de bɛ ko k'ale ɲɛ bɛ dugumɛnɛfin na farafin sanfɛ su dibifin na ale de ɲɛ b'o la nin kɔnɔfɛn Alahu Taala ɲɛ b'a la ka tɛmɛ ne kan ani tɛ baasi ye k'a yirila k'a fɔ tubibaga bɛ n'a fɔ fulakɛ min bɛ ka misi 100 gɛn misi kelen farala ka bɔ misiw cɛ la i b'a ye a bɛ 99 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka tugu kelen kɔ k'o gɛn ka na fara 99 kan e ni ne ka ɲɔgɔn dɔn Alahu Taala de jɔra i ka kan d'a kan bari n'a danna nin kɔnɔfɛn dɔnni ma n y'a ɲini Alahu fɛ Alahu min tɔgɔ Rasul Saburun ma min tɔgɔ ko Wahidul Kahar diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi Alahu Taala ko foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ dusukun kannaba o bɛ ale Alahu Taala de bolo nin tɛ baasi ye i ka da la k'a fɔ k'i bɛna sira min ta nisɔndiya ni bonya min b'a la n bɛ fitinin f'i y'a kan bari ne b'a dɔn i ye kanda sɔrɔ ka ban ni tun ma kanda sɔrɔ Ala tun tɛ sɔn i ni ne ka ɲɔgɔn ye yan kɛnɛ kan kuma tɛ k'a fɔ k'an bɛ se nin yɔrɔ bɛɛ ma a bɛ n'a fɔ dugutagala min b'a ka dugutaga ɲɔgɔnmɛ sanfɛ a ka ji n'a ka dumuni bɛɛ b'a la a bɛ ka taa yɔrɔ min a ma se yen a bɔra yɔrɔ min a tɛ se ka se yen ɲɔgɔmɛ in tilara a la ka boli minɔgɔ bɛ fɛ k'a dɛsɛ kɔngɔ bɛ fɛ k'a faga a y'i sensɛn ka se yiri dɔ kɔrɔ suma bɛrɛ yɛrɛ tɛ yiri in kɔrɔ suma y'a kunkolo dɔrɔn lasɔrɔ a fiɲɛ sumalennin y'a ci a ko k'a bɛ sunɔgɔ a ma sunɔgɔ a balila ka wuli ka ɲɔgɔmɛ in jɔlen sɔrɔ a kunna a nisɔndiya kojugu b'a fɔ k'ale de ye Ala ye ko Ala y'ale ka jɔn ye i ka da la k'a fɔ ko tubibaga ka di Alahu Taala ye ka se fo niveau de ma maa min ko ne tun bɛ jɛnɛya dabila n y'a to yen Ala kama bonya b'a bolo karamɔgɔ n'i y'o dɔn fo lahara i tɛ jɛnɛya kɛ bilen maa min ko suyɛni se bɛ n ye k'a to yen Ala kama o de la kuma bɛɛ n b'a fɔ n ka dugawu kɔnɔ n k'Ala kana mɔgɔ si tubi kuma bɛɛ i sa kuma ma fanga b'e la bi ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ mɛ i ye nin minɛ ko nin y'i kanufɛn ye maa caman sara ka sɔrɔ u bɛ nin kunangoya sira kan an mɔkɛw n'an tulomasamaw tun bɛ nin baara in kɛ an yɛrɛ fana tɛ bɔ a kan n ye maa ye n ka taama kɔnɔna na ale de tun ye sɛ minɛ ka n'a bila boli kɛrɛfɛ k'i sɔn sɛ filɛ nin muru tɛ ne bolo k'a kan tigɛ dɛ i jɔlen ɲɛna boli bɛ sɛ in jeli bɛ sama k'a ban ta ye nka a fatura ka sɔrɔ a ma kanda sɔrɔ bari a y'a jira k'a fɔ ale mɔkɛw n'a faw tun bɛ nin sira in de kan f'a ka sa ko hɔrɔnkɛ k'i biri hɔrɔnmuso ɲɛfɛ k'o ye maloya ye k'ale t'o kɛ ɔ mɛ e min bɛ nin fɛnɛ nin sira in kan o i mɔkɛw ye nin kɛ o Alahu Taala bɛ ka kanda yir'e la o fɛn min bɛ nin kɔnɔ n b'a sɔrɔ don f'i ye n tɛ da a kɔnɔfɛn fɔlɔ dɔrɔn de ma dɛ mɛ a tilanna don min n b'o f'i ye Alahu Taala ka se kɔnɔna na kuma min ɲɛ bɛ dusukun kɔnɔna na ka sɔrɔ da ma kuma a kɛra i mɔkɛ a tun bɛ faga don min a taara ka t'i kalifa don yiri dɔ de la adamaden 99 de fagara ka jeli kɛ yiri in kan o lili u y'o bolo laban de tigɛ min bɛ kɔrɔn fɛ k'o don nin kɔnɔ hakɛ to dɛ est-ce que a bɔta ka ne wele o bolo laban kɔrɔnfɛ lili u y'o de tigɛ k'o don nin kɔnɔ sitanɛ mun bɛ fɛn in kɔ sitanɛw y'a bila mɛnna o sɔnnikɛ fɛn de sitanɛ min b'o kɔ i mɔkɛw y'o de bato kana se fɔ bi ma ne t'a fɔ fɛn in ye tiɲɛ ne t'a fɔ nkalon don nka ne kɔni b'a dɔn Alahu Taala de bɛ se i yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya i k'a lajɛ bari a fɔra ka gɛlɛya aw ye ko mɔgɔ si ka nin ɲɛ da a kɔnɔ fɛn kan mɛ min b'a kɔnɔ ne de filɛ k'o f'i ye nin i bɛ se k'a dayɛlɛ k'a lajɛ ne ko ten ni daliba masa ka hinɛ n'a ka nɔgɔya ye san ba yiri ka fɛn min nin kɔnɔ bi a dayɛlɛ i k'a lajɛ
kana siran ne yɛrɛ bɛ se ka fari kɛ k'a dayɛlɛ hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa kana siran i bɛ se k'a ta i k'a lajɛ i m'a ye sɔngo jugu de y'a kɛ tan tɔ i b'a jateminɛ e ye baara kɛ maa o maa ye a tigi bɛɛ a bɛɛ bɛ kɔlɔlɔ la bari jinɛ minnu b'a baaraw kɛ u tɛ baara kɛ ten u tɛ baara kɛ fu ni min na ne fɛ k'e ka tɔgɔ ɲini ka d'o ma ni min na ne fɛ k'e ka muso karaba ka d'a ma ni min na ne fɛ k'u ka nafolo d'a ma san o san jinɛw fana b'o ta hadamadenw farikolo de la mun de la kunnafɛtɔw cayalen don bi sitanɛtɔw cayalen don bi a bɛɛ ye nin de an mɔkɛw n'an kulomasamaw de y'an don kunbalan na ka taa bari olu tun hakili la k'a fɔ ko ɲɛnamaya dan n'olu ka don de ma i ka layidu i bɛ se k'a bɔ a sira fɛ sisan i bɛ seereya k'a fɔ ko ma foyi tɛ yen fana kɛra Alahu Taala ye ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o y'a ka ciden wa a ka jɔn don o la n b'a f'i ɲɛna i bɛ segin a kan ashhadu alla ilaha illallah wa shahadan anna Muhammad abduhu wa rasuluhu kuma sani abada barsa yani fɛn ka di anw ma kuma caman fɔra an ye fɛn nka ne kuma sigi abada ka fɔ ko ne tun bɛ sɔrɔ a la barisa a fɔra anw ɲɛna ko nin ka dɔgɔ anw ɲɛkɔrɔ nka diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ an bɛ sɔnni kɛ n'a o kan ne kan nka ne tun ma sigi n'a ye abada k'a to ne kan nka komi i yɛrɛ ko ten hɔrɔn n'i sen y'i don i kɔ n'i bolo y'i don i kɔ nka n'i da y'i don i tɛ bɔ dɛ Zayidu. n balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borolenw ma ale ni fotew ani dagabana yiridow fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussure ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye k'olu le dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛ ɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn wɛrɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye ni nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi. Salut la famille, c'est toujours vos acteurs Kara Design et Zaidou 15 Koulibaly. Awa série musoya jogo o kuma do. Alhamdulillah, an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a kɛyɔrɔ a n'aw kɛ wagati la. Hali bi aw ka filimu dumɛn de don a b'aw sigi ka filimu mun kɔnɔ tarata ale ni sibiri ni nazarakan na n'a bɛ fɔ ko mardi ale ni samedi. Alhamdulillah an ma juguya ka bɔ ka kunnafoni d'aw ma k'a yira la k'a fɔ ko baara ma jɔ baara n'a kɛcogo don an bɛ k'an sɛnsɛn ka se kaloba in de ma n'o ye sunkalo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ko man nɔgɔ. Alhamdulillah filimu in tɛna jɔ nka an bɛna kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen. Alhamdulillah tarata o tarata a ka
jabaranu kan a ka téléphone kɔnɔ ka taa se baara yɔrɔ n'a kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛna film min sɔrɔ ka bɔ Kara Dize ani Zayidu 15 Kulubali fɛ alhamdulillah o kibaruya de tunu wa kana ɲinɛ koyi aw ka publicité n'o y'a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ a n'a ka feerekɛyɔrɔ k'a bɛ fɛ k'u lakodɔn k'u lakodɔn diɲɛmaa k'u ye aw bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ ko mɔgɔ lankolon de bɛ yen k'aw ka baara yɔrɔ lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro kofɔlen ninnu na nin kibaruya de tunu ka bɔ ka yɛlɛma wele da o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ kanubaga ye toujours ko an bɛ fɛn fɛn kɛ nin na u k'a minɛ ni ladilikan ye i y'a fɔ cogoya min na tɛmɛnen na an man kɛ n'u ye an hakili ma bon ni mɔgɔ si tɛ an ka nin bɛɛ ladilikan ye mɔgɔw k'an faamuya an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ an bolo b'an kɔ bɛɛ ye alhamdulillah an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh